عام الجديد فليقف كل منا مع نفسه محاسبا ماذا أسلفت في عام الماضي أو في عامها الماضي، فإن كان خيرا ازداد وإن يك غير ذلك أقلع وأناب. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: ارتهلت الدنيا مدبرة وارتهلت الآخرة مقبلة ولكل منهما بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. أمي ألفو أمبا ولمندون كبركده masami nale shuni kleke fongo nyogonya fenyi mauye mamunumbu sigi kumiri katashi kaklaka ala wali nyumando ambe alafu ka wali nyumando ka luta ala barkada ala miye kleke onye yele bon fenyi ka kalo ko ken noroi ambi sereya ka dengene ya ko bato masa shiti muni bato ka kanchi yela ke kala فنكر مسبالو تالي أكلن الله على بلا كان ينغنتي على الله فويلا ومتشينا كي كنا غويا مامي يدور بتو كوفرا ألكا فلانكا فويا فتينينا كما با ألكا مبلا جدين كشي كبوام أم بسيريا كوكرا كدنغني مسبالو تالي يشيد ونفس من تيجي أما شيد مي نانا نانا كدانا شيد مي نانا نانا كلاسي تشوغو نيومين chidemi hala jugu sonai kumata niuma no de ala kiraba muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma yekuna je soro ma min kira ala kira kanumbayi ma yesana yele soro ma min sona ki senda ni che belebele senda noka yani kasayachi ambayi ni masabala fa ala kan farala ka chiden kanumbauka kanum min be no be ana ala ka chaman jidi ola anduskun ala ka kishini nema chaman bayi anaka sodunge sanuma anaka sahaba belebelew munu malaka ciden janfa majigu kono yare munu makalake kalaka ciden wogashi aka sokono mati kuka dogoya maseram o sahaba belebele munu be nu temena ani mamunu isenda ni makofole nu senda nola ni nyuma nyayi fokata se wuli duma ambayi ni masabala fe o jon kunandiu alaka nene o bele jelenye ala ambade alislame wanga sirala adamade ka bara bunyana chogo chogo bara chara chogo chogo asubazima de togo ko taqwallah ala nyesranye no yije ika bara janya ka tushe ka bakolola ala makotala kada ka bara be posoro ne ala nyesranye ika so mana janya mogo nyebe sanfela de la karsa ka so nyana de so mana janya mogo bu kun legelege ka laje nga feminya to ni jamjamba ni seraka sigi ka mentoni o yesubazimandi ni subazimanyumanti hali sankulukulu kamba bi o adamadin ka bara yo misaladi imana bara bilibili ke ka bara jamjanke chugo chugo bara be sigi feminka no de ala nyesrenye no ti ka bara la ala makutala ambayi ni masabala fe ala kambe jide ala nyesrenye nyumana anka here bode la jena ala nyesrenye nyuma anga here bode la kiyama mabone nani mami jajjora ala nye ala ko mun ka dabla yoke ala ko mun ka kay bolla ka boy ala makoto tigila maka fen itogo manaka sugo sugi ijamu manaka sugo sugi ala be femi nyini ve wayale ala nyesrenye di ika bato bebe kleka yele udika amba yini masabala fe ala kanka nyesrenye jombaye amba di alislamu kleka boli yanaka bini tashidu hakilimawi kalo ka joli yanaka sali tashidu wajulu kandu miriyadu hakilimawi wasando bina obita sangura wore fene bina adamaden do be ni soja nga do fene sigilendo nu ka hakilina tay ala son al karaka hijra sallallahu alaihi wasallam samba kele kemenani binani saba ni bi borala anto ye tuguni obe bambi nala isinirana samba kele kemenani binani aninani o kle de bebo anguna ni islam ya sanyi ala ye munjo onye ma chamambi hijra mina santa tofle samba kele kemenani binani saba adugu jera ma chamanyana
ma tile ma bin k'o tugu to dugukolo sanfɛ olu bɛ dugukolo kɔrɔ yan a dugu bɛ jɛ waati min caman bɛ kɛnɛya la nka tile bintɔ filɛ nin o y'a sɔrɔ olu caman dan b'u tɔn kan u bɛ banabaatɔ dilan na ni maa dɔ ma ɲɛ u ma u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min e min bɛ kɛnɛya la i bɛ ala fo ni jumɛn ye e min bɛ kɛnɛya la i b'i sigi k'i ka baaraw jateminɛ ni fɛn jumɛn ye ni ye ala ka masaya de ala ka bonya de ye nin ye ala ka senkɔ la k'a ta k'a di anw ma an minnu bɛ yen k'a fɔ k'an ye adamadenw ye ala ka danfɛnw anw y'o de ye sankɔrɔ nin y'a tali fo kiyamasa n'a ye ɲɔgɔn ye n'o tɛ diɲɛ kɔni tɛ tuguni sankɔrɔ nin y'ale ka dɛbɛ melekɛli ye fo kiyama n'o tɛ o dɛbɛ tɛ walawala tuguni o tɛ foni ka bɔ ɲɔgɔn na ni ala ye maa min ka arijinɛ dunke alhamdulillah i na taga ni baro fɔ ye jahanamadenw fana bɛ baro kɛ dɛ nka baro duman de tɛ ka d'a kan i bɛ baro la tasuma b'i kan i bɛ baro la busan b'i kan i bɛ baro la bagaji b'i kan o baro tɛ baro duman ye nka arijinɛ kɔnɔdenw bɛ baro kɛ diɲɛ aw ye minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'aw to arijinɛ kɔnɔna la a b'a baro kɛ o de kama an b'a mɛn an ka kuma donsow da kuma dɔ la an bɛ se k'a kɛ forobafili walima diinɛ kow i t'o dɔn o de b'i bila fɔli la k'a y'a to an ka baro kɛ ko baro tɛ kiyama a y'a to an ka sunu kɛ sunu tɛ kiyama baro bɛ kiyama dɛ baro bɛ arijinɛ kɔnɔ dɛ arijinɛ kɔnɔdenw ka baro cogo yɛrɛ fɔra an ye ala fɛ kuranɛ kɔnɔ wa ala ka ciden fana y'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam baro bɛ yen jahanama kɔnɔdenw bɛ ɲɔgɔn ɲininka mɛ baro damun ta tɛ aw mana don arijinɛ kɔnɔ o de ye baro ye an b'a ɲini masaba ala fɛ arijinɛ a camancɛ n'a sanfɛla n'o ye firidawusu ye ala k'an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ don a la an baden alisilamɛw sankɔrɔ a tile binna a kalo a sara a san nin ye a yɛlɛmalen ye a taara dɛ wa nin y'a taatɔ ye ni maa caman ka alabato ye a taatɔ filɛ ni caman fana ka jurumu ye fo ni tubira joona dɛ n'o tɛ a tile bintɔ filɛ dɛ i ye baara min k'a kɔnɔ o de bɛna jateminɛ i ye senkola min k'a kɔnɔ alako la o de bɛna jateminɛ i dɛsɛra fɛn min fana na ala bato cogo ɲuman na o de bɛna jateminɛ kɔntorɔndi kɛ don belebele bɛ yen mun ni diɲɛ ta tɛ kelen ye n'o de ye alaw ta ala ɲɛkɔrɔ ye a taatɔ filɛ badara ali radiyallahu anhu a y'i kanto a ka kumakan dɔ la a ko i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ nin y'a kɔ don ne ye a taara a y'a labɛn ka ka yɛlɛn ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan ko diɲɛ taara san yɛlɛma dɔ la ka kuma kiyama fana y'a labɛn mɛ kiyama y'i ɲɛsin diɲɛ y'a ka so labɛn k'o tatɔ kiyama y'a ka so labɛn o natɔ nka kiyama ni diɲɛ ko den b'a bɛɛ bolo diɲɛ den bɛ yen kiyama den bɛ yen badara ali ka kuma don ko diɲɛ den bɛ yen kiyama den bɛ yen k'an k'an jija an ka kɛ kiyama den ye an kana kɛ diɲɛ den ye ko bi ye baara dɔ ye sini o de ye kɔnte bɔ ye parce que baara bɛ kɛ kɔnte bɔ tɛ yan kiyama baara tɛ yen mɛ kɔnte bɔ de bɛ yen saji nin y'a ka kuma kɛ alhakim badara ali kuma dɔw bɛ fɔ alakira ka sahabaw fɛ kuma dɔ la ni min hakili sigi a fɛ a bɛ k'i ɲɛna ko hadisa kuma yɛrɛ poids giriya min b'a la cɛɲa min b'a la kuma yɛrɛ jɔyɔrɔ min b'a la diinɛ na ni société yi kuma dɔ la a bɛ k'i ɲɛna ko hadisa dɔ ka sɔrɔ hadisa tɛ e ka nin kumakan ɲuman b'a lajɛ parce que n'a fɔra ko kiyama nana kaban a kɔrɔ de hakili ma k'i janto i yɛrɛ la ani saya de ka sɔrɔ n'a fɔra ko san yɛlɛmara an bɛɛ bɛ pressé kalo sara bɛɛ bɛ pressé maa fɛn fɛn bɛ kalo la baara la ko i sara gulonnen bɛ kalo la ni kalo tɔ tora tile fila i bɛ nisɔndiya ko kalo sara munna i hakili b'i ka sara de la i k'a sɔrɔ ja o kalo min b'a ka sa o b'a ka dɔ tigɛ ka bɔ i si la ne kun ɲɛ b'i si la i tɛ pressé i tɛ nisɔndiya ni ka kalo ka saya ye nka i pressera munna fɛn min bɛna d'i ma kalo sa la o de ye nisɔndiya o de y'i la pressé o ye diɲɛ ta ye kiyama mun b'i ɲɛ ye i t'o dɔn fiyewu badara ali ka kuma filɛ diɲɛ a y'a kɔ don a taara kiyama a y'a ɲɛsin a bɛ ka na o kɔrɔ adamaden ka surun kiyama de la ka tɛmɛ diɲɛ na hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ diɲɛ kɔnɔ ale ka kumakan ye nin de ye wa k'an k'an jija an ka kɛ kiyamadenw ye an kana kɛ diɲɛden ye dɔnnikɛlaw ko fɛn bɛɛ ka ɲi a den ma fo n'a kɛra diɲɛ ye hali hakili tɛ fɛn minnu na o bɛ hinɛ o den na waraba den ye k'a kɔrɔbɔ k'i bɛ taa den ta misi jigin tantanni i ma gɛrɛ a den na hali sɛ min bɛ yen ni ɲin t'a da nka a dawolo n'a sɔnni
a den fitininw b'a nɔfɛ kuma min ni girinna k'i bɛ d'a kan sɛ bɛ mun kɛ la a lajɛ ba bɛɛ ka ɲi a den ma fo n'a kɛra diɲɛ ye diɲɛ de ka jugu a den ma ka tɛmɛ ba bɛɛ kan hali yɛrɛ b'a faamu n'a fɔra maa fɛn fɛn ma ko karisa kɛra diɲɛ den ye o kɔrɔ a kɛra faden sago ye diɲɛ den don o kɔrɔ adamadenya taara k'a da diɲɛ den don silamɛya taara k'a da diɲɛ den don maa sɛbɛw bɛ wele kɛnɛ min kan ale tɛ wele o kɛnɛ kan parce que a kɛra diɲɛ den ye ali ko an k'an jija an ka kɛ kiyamaden ye n'a fɔra karisa kɛra ala batola ye kiyamaden don a sɔnna ala ye a b'a ala kɛra nɔfɛ kiyamaden don mɛ i kɛra diɲɛ den ye o kɔrɔ ye tugura sitɛnɛ de nɔfɛ diɲɛ denya man ɲi ala kɛra ye misaliya dɔ di sallallahu alaihi wasallam walima dɔɔni donkɛ dɔ ka kumakan diɲɛ den misaliya bɛ cogo min i n'a fɔ n'i ye muso dɔ ye e yɛrɛ maa bɛ muso min ka fɔ i ti tɛmɛ a la muso yɛrɛ den cogo la a ka cɛnya la dawula min b'a la o muso ɲumanba dɔ i ɲɛ dar'a kan i y'a ɲini muso fɛ i bɛ fɛ k'a furu de a ko baasi si t'a la ne yɛrɛ bɛ furu cɛ ɲini de la nka furu waati selen muso y'a f'i ye ko fɛn dɔ bɛ ne ka ko la i t'a dɔn dɛ n b'o f'i ye n t'i janfa ko ye mun ye e ko i bɛ ne furu n diyara i ye mɛ ne cɛ fɔlɔ t'i ye n cɛ filanan t'i ye e bɛna kɛ ne cɛ sabanan de e cɛ fɔlɔ dun ko n y'o faga filanan dun n y'o fana faga ko ni saya nege b'e la sa i b'ale furu i na kɛ su sabanan ye n'i ye nin faamu ko diɲɛ bɛ ten diɲɛ ma hɛrɛ si da den kan ni bɔnɛ ni balawu tɛ ali ka ladilikan sankura o mun natɔ don sankɔrɔ o mun tatɔ don ko adamaden bɛɛ k'i sigi ni hakili ye ka tila k'i ka alako jateminɛ ko ka da kan an bɛ so min kɔnɔ marasali so don an bɛ so min kɔnɔ don bɛ so tɛ an bɛ so min kɔnɔ an bɛ tɛmɛ de an si tɛ to yen an bɛ tɛmɛ kɛlɛ bɛ komi taamaden i nana se yiri suma dɔ kɔrɔ i sigi wɔsiji min b'i la o ka ja n'o jara e yɛrɛ b'a dɔn ko nin t'i taa yɔrɔ ye i to yɔrɔ tɛ i tɛmɛtɔla don i bɛna taga di n'i ye nin faamu kan nana diɲɛ kɔnɔ nin cogo kelen bɛɛ de la an b'a ɲini ala fɛ sankɔrɔ min bɛ ka kun da ka ala ka kɛ hɛrɛ san ye an ma sankɔrɔ min n'a tatɔ filɛ ala ta'ala ka nin k'an ka jurumu yafa san ye ka tila k'a kɛ jurumu ban san ye nin ka ca n'an ka jurumu bɛɛ ye ani masaba ala ta'ala cɛ la o ka diya an baden alisilamɛw san min n'an filɛ kɔnɔ a juma laban de ye bi ye n'o ye alakira ka hijira sallallahu alaihi wasallam san 1443 a juma laban o ye bi ye o bɛ mun yira an na nin tigɛra ka bɔ an si la an b'a fɔ dɔ farala karisa si kan dɔ farala karisa si kan dɔ ba ka bɔ a la mɛ anw t'a ye anw ka yecogo ani mun y'an dan yecogo kelen tɛ kabini mana diɲɛ na ala ko i dan ye san 60 de i tɛ tɛmɛ o kan 60 o 60 don o don ni tile bɔra ka bin a bila i kunna tile kelen de bɔra 60 la mɛ an bɛ nisɔndiya a b'a ka kɔrɔbaya dɛ dɔ b'a ka fara si kan ni kalo dɔ daminɛra k'o sa kalo kelen bɔra i ka san 60 la mɛ diɲɛ mɔgɔw b'a ye ko dɔ de b'a ka fara i si kan san dɔ daminɛra o sara san wɛrɛ daminɛra o sara a yɛrɛ b'a ko a b'a ka si sɔrɔ a ye dɔɔnin sɔrɔ munna a b'a ka kɔrɔ ka taa fɛ mɛ n'i ye yecogo lajɛ dɔ de b'a ka bɔ a la ka taga fɛ ko dɔnbaw ka kuma ye nin de ye nin de fana ni alakira ta bɛ taga sallallahu alaihi wasallam juma laban o ye nin an k'a bila an kunna fɔ kiyama n'o tɛ juma fɛn fɛn tɛmɛna ni san kɔnɔ an ɲɛ tɛna da si kan tuguni a filanan ye mun ye an ka dɔn k'a fɔ ko san yɛlɛma min b'an bolo nin dɔ dɛ 31 tɛ an ka san yɛlɛma ye mɔgɔ kana o nɛgɛn dɛ 31 tɛ silamɛw ka san yɛlɛma ye a t'a la fiyewu san yɛlɛma min b'an bolo de ye nin an bɛ san kalo laban min na n'o ye hiji kalo ye fɔ cogo wɛrɛ la seliba kalo o kalo de ye silamɛ san kalo laban ye n'ale sara kalo fɔlɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ ko ye silamɛ kalo fɔlɔ ye o de ye muharamu ye n'an b'a fɔ a ma ko jɔ minɛ o de y'an ka san kalo fɔlɔ ye denmisɛnw ka nin faamu an ka dɔn k'a fɔ ko ayiwa fɛn wɛrɛ de bɛ kunkolo kɔnɔ mun ni diinɛ ka faamuya tɛ kelen ye mun ni alakira ka tagasira tɛ kelen ye sallallahu alaihi wasallam kira ka tagasira la nin de ye silamɛ san kalo laban ye wa ni mun tatɔ filɛ bi nin de ye san yɛlɛma ye sankura daminɛ o de ye nin dugusɛjɛ ye anw kan ka nisɔndiya n'o de ye ka da ka nin y'an ka kalo ye ka da ka nin y'an ka sa ye ka da ka an bɛ ka mun ladege n'o ye kiraba muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam a ma san 2 yira a kɔmɔgɔw la san 1 o san 1 de ye nin ye n'a bɛ fɔ a ma ko amul hijiri
ni da an ka san ye dɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ an bɛɛ kan ka dɔn nin de ye san yɛlɛma ye a dugusɛjɛ o ye san don fɔlɔ ye a filanan ni san kan ka anw hakili jigin don belebele dɔ la silamɛya la alakira alayhi salatu wasalam a n'a terikɛ n'o ye Abubakar Sidiki ye terikɛ min ma teri janfa o terikɛ o de ye nin ye alakira alayhi salatu wasalam a ye mun fɔ Abubakar Sidiki ye titiri la ni bonya la n tɛ se a ba dɔn ka delila ka ɲɔgɔnna fɔ a ma n delila ka kuma dɔ f'i ye n ko da caman tun bɛ bɔ sow la ka misiri sɛgɛrɛ bɛɛ ni donda don alakira ka misiri in kan b'o de ma sallallahu alaihi wasallam i bɛ bɔ i ka bolomolɔnin fɛ dɔrɔn i bɛ ɲɛsin da dɔ ma i bɛ bɔ bolomolɔnin fɛ i bɛ ɲɛsin da dɔ ma bɛɛ ni donda kun don kɔrɔ ko misiri fan bɛɛ kun ye da ye saya bɛ se alakira ma wagati min na alayhi salatu wasalam a ko sahabaw ma ko misiri da fitinin fɛn fɛn bɛ yen a b'a bɛɛ geren fo n'a kɛra da belebelebaw ye nka ka bɔ i ka du da fɛ dɔrɔn k'i ɲɛsin da dɔ ma a ye da bɛɛ geren fo n'a kɛra da kelen ye o da kelen ye jɔn ka da ye ko Abubakar Sidiki ka da a y'o to yen a kana maga o la kanu bɛ tɛmɛ nin kan cɛ nin ye ala ka ciden kanu sallallahu alaihi wasallam alakira fana y'a kanu wa ala kɛra fɛ ka sababuya kɛ alakira kanu ye alayhi salatu wasalam alakira bɛ bɔ Maka don min na k'i kunda Madina kan ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Abubakar Sidiki de ye dɛ n'ala ye makantaga la nɔgɔya ye a kulu janba bɛ Maka ye u b'a fɔ a ma ko Jabalu Sawur taga ye wo min b'a camancɛ la o de ye Gharu Sawur i b'i to dugu ma ka adamadenw kɔnɔ ni nama de ye tellement kulu ka jan e yɛrɛ b'i sigi k'i miiri i jɔlen b'i miiri adamadenw bɛ yɛlɛ nin na cogo di anw yɛrɛ ka bi waati sira b'a la a kulu janjan fila bɛɛ sira b'a la bi Jabalu Nur kuranɛ aya jiginna alakira ka kulu min na alayhi salatu wasalam ani Jabalu Sawur ala ka ciden na Abubakar Sidiki dogora kulu min wola yan'u ka bɔ ka sira ta ni jugu kun b'o nɔfɛ a si tɛ kulu surumani a bɛɛ ye kulu janjan de ye k'a ye nin cɛ a k'a ka denbaya to yen k'a ka nafolo to yen ka baarada to yen a waati Maka nafolobatigi dɔ de tun ye Abubakar Sidiki ye ka jɛ a bolo fɛn bɛɛ kɔ ka tugu ala ka ciden nɔfɛ i bɛ sa yɔrɔ min ne fana bɛ kɛ su ye mais Alahu Taala y'a dɔn a ye dɛ o bonya kan bɛ kuranɛ kɔnɔ a fɔra nin de ye o kɛra ala ka ciden ka hijira de la ka bɔ Maka ka taga Madina an yɛrɛ ka san tɔgɔ dara o de la ko amul hijri ka fɔ ko ala kɛra ka hijira san a bɔli min kɛra Maka ka taga Madina a sabanan nin kalo kan k'i bila i ka muhasabatu nafsi kɛ voilà i yɛrɛ k'i yɛrɛ évaluer commerçants bɛ mun fɔ ko inventaire san kɔnɔ ni waati dɔ sera i bɛ taa sɔrɔ biro kɔnɔ baarakɛlaw commerçants jamana cakɛra yɔrɔ belebeleba bɛ inventaire kɛ aw ye mun sɔrɔ san tɛmɛlen mun taara k'aw jɛ san tɛmɛlen n'o ye majɛ ye adamaden fɔlɔ de kan ka yɛrɛ évaluer fɔlɔ e yɛrɛ de fɔlɔ kan k'i yɛrɛ jateminɛ k'i compter bɔ yan'a ka taa se i ka baarakɛminɛnw ma san min n'a tatɔ filɛ i ye baara ɲuman jumɛn k'a kɔnɔ a ma se i k'a fɔ mɔgɔ ye mais e yɛrɛ miiri b'i ka baara jumɛn na i bɛna jumɛn fara kan nin san kura la san min n'a taara e ye ala sɔsɔ jumɛn k'a kɔnɔ ni hakili b'a la jurumu yafa jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ala ma ala ka yafa i ma i k'i yɛrɛ évaluer i yɛrɛ k'i ka inventaire kɛ n ye mun kɛ n'a ɲana n dɛsɛra mun na n'a ma ɲa e yɛrɛ ko k'i yɛrɛ kunna i k'i yɛrɛ jateminɛ ni ala cɛ i ka hɛrɛ b'o de la kana kɛ ten dɔrɔn san yɛlɛmara o y'a bannen san kura nana e ye mun k'a kɔnɔ i b'o de jateminɛ mun de kɛra a kɔnɔ mun ɲana a kɔnɔ mun ma ɲa a kɔnɔ o ye bilan di e yɛrɛ fana k'i ka bilan kɛ fɔlɔ a ka dɔn i dɛsɛra mun na i kan ka mun jateminɛ yanni waati nataw ci i yɛrɛ k'i ka bilan lajɛ mais ni dɛsɛra nin na dɔrɔn baara bɛ k'i bolo kunfɛtaa ye an ka maabaw tun b'o yɛrɛ compter bɔ ni nin cogo de ye sahaba tɛ yen an ka dɔnniya la mun tun tɛ nin k'a yɛrɛ kunna tabiinaw fana minnu tugura tabiinaw kɔ Umar bin Khattabi ta o ka ca karamɔgɔw y'o caman f'i ye a bɛ yɛrɛ compter bɔ min kɛ a yɛrɛ bɛ cogo di yan ni ala fɛ Umar ka kuma dɔ bɛ yen ko kiyama ni ala ye welewelema da labila o ka weleweleli kɛ ko maa fɛn fɛn bɛ kiyama kɛnɛ kan k'ale ala yafara bɛɛ ma fo n'a kɛra mɔgɔ kelen ye Umaru ko k'a bɛ jigin ale kɔnɔ ale de bɛ sɔn ka ko mɔgɔ kelen ye fo ni ala y'ale ta tɔgɔ ma ko Umaru e tɛ n'o tɛ a bɛ k'ale ɲɛna k'ale don yɛrɛ compter bɔ tɛ tɛmɛ nin kan
ni ma belebele ka ala ka ciden kɔta sallallahu alaihi wasallam k'i jɔ ni jɔyɔrɔ belebele i ka ko ka diya ala ye kira bɛ bɔ diɲɛ na waati min o y'a sɔrɔ kɛn bɛ k'i kanu nka o bɛɛ la e sigalen don kiyama ni ala ko a yafara bɛɛ ma fo kelen kɔrɔ tɛ k'e ye dɛ nin de ye muhasabatu an-nafs auto evaluation i yɛrɛ k'i yɛrɛ évaluer k'i yɛrɛ compter bɔ k'i yɛrɛ jateminɛ yan'a ka taga s'a dɔw ma allahumma rabbi ala ka san nin kan bɛɛ ma hɛrɛ san ye ka kan bɛɛ ma barika san ye ka kan bɛɛ ma jigifa ni jigitugu san ye aqulu ma qultu wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإنسان إلى يوم الدين أما بعد أمبي ألفو أمبا ولمن كبركده كشياني نما تشاما وي ألاتي أمبا ينا في أكوكا كجون سوهرمك محمد البشير صلى الله عليه وسلم جومين دو نسلا كشين كلي الله تعالى بسلي كشينتا على كسلي جونكا كشيدو على كسلي جونكا نمد ala ka seli ka kan horonyeli do ka bɔ tasuma kɔnɔ dɔɔni ma ya allahu ya rabbana an b'a ɲini masaba ala fɛ ala ka hinɛ bɛɛ la kan bɛɛ lajɛlen kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ dɔɔni ma an baden alisilamɛw sankɔrɔ ale nalen filɛ a dugu jɛra sankɔrɔ nin y'o ka tile binnen ye e yɛrɛ k'i sigi k'i yɛrɛ jateminɛ majɛ jumɛn b'i la i kan ka mun kɛ i man kan tɛ ka mun kɛ walasa tile kana taa guwa i la kiyama kɛnɛ kan jija o la dɛ Hasan Basari ye nin fɔ dɛ a ka kumakan na a ko adamaden e ye donw de ye ya buna adam innama anta ayamun fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk a ko adamaden e ye donw de ye i ye don e yɛrɛ de tɔgɔ ka fɔ ko don ni tile kelen taara dɔrɔn k'i fan dɔ de taara ni tile kelen binna o kɔrɔ ko dɔ de tigɛra ka bɔ i la i fan dɔ taara adamaden man kan tɛ k'a ka waatiw tiɲɛ ten tilew man kan tɛ ka tiɲɛ kalow man kan tɛ ka tiɲɛ san ka jɔ fo k'a sa baara ɲuman tɛ yen e hakili bɛ mun na k'o kɛ saya dun b'i nɔfɛ de i bɛ talon dɔrɔn i binnen ye kaburu kɔnɔna la o de kama arabuw ka poyidalaba dɔ bɛ yen Ahmadu Shawki a ye nin fɔ a ka kuma na dɛ a ko daqatu qalbi al-mar'i qa'ilatun lahu inna al-hayata daqa'iqu wa thawani a ko adamaden dusukun o y'i ka bâtiment de kɛ yɛrɛ dusukun bɛ panpan ni min kɛ k'a bɛ ka kuma de mɛ i tulo t'a la daqatu qalbi al-mar'i adamaden ka bâtiment de kɛ k'a bɛ ka panpan qa'ilatun lahu a bɛ ka f'i ye inna al-hayata ko ɲɛnamaya bɛɛ daqa'iqu ko militiw don wa thawani ani seconde ni ye ɲɛnamaya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan militi damadɔ ka ni seconde damadɔ dɔrɔn i k'i jija o kana tiɲɛ i bolo o kana pɛridi i ye mun k'a kɔnɔ ko de bɛ jateminɛ nin de ye muhasabatu nafs adamaden k'a yɛrɛ évaluer k'i yɛrɛ compter bɔ yan'a ka taa se compter bɔ belebele dɔw ma a dɔ wɛrɛ ye mun ye at-tawbatu nasuha a ye sankɔrɔ bilasira ka sankura kunbɛn ni tuubi ye tuubi min n'a jɛlen ni tuubi ye ala kama tuubi adamaden dɔ ɲɛsiranya tuubi tɛ natala tuubi tɛ ka tuubi ni ala jati ni ɲɔgɔn cɛ o tuubi sankɔrɔ bilasira n'o ye i ka sankura kunbɛn ni a ye i ka foyi t'a la ni hɛrɛ ni kunnawolo tɛ n'a fɔra ko ka tuubi an hakili kana taa dɔrɔn ko kafiru tuubi bɛ ɲini o de fɛ silamɛw tɛ ayi bɛɛ bɛ tuubi kira ka hadisa yɛrɛ dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam k'ale bɛ tuubi tile kɔnɔ a ka ca ni siɲɛ 70 ye walima siɲɛ 70 ɲɔgɔn na o tuubi ti dɔwɛrɛ si ala kira bɛ astafurula min fɔ o jurumu minnu bɛ yen astafurula fɔ ko olu jɔsi ko bɔ yen maa si tɛ yen k'i tɛ fili maa si tɛ yen k'i tɛ jurumunako kɛ o fili n'o jurumunako min b'i ka k'i ka tuubi ni ala cɛ kafiri ka bɔ kafiriya la ka taa silamɛya la o ye tuubi belebele nka silamɛ yɛrɛ ye fɛn fitinin minnu kɛ ala tanamako minnu bɛ yen n'olu kɛra i bolo i b'o to yen cogo di ka segin i kɔ o fana ye tuubi dɔ de ye i ka tuubi n'o kɛra kabako baara ɲaniya ka da kan ni ala y'i ka jurumu bɛ yafa i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ fana ɲana baasi si tɛ yen a ye sankɔrɔ bilasira ka sankura kunbɛn ni baara ɲuman caman kɛli ye a ye baara ɲuman kɛ a ni ala cɛ o baara ɲuman sugu ka ca
yɛrɛ ka hinɛ maa dɔ la o ye baara ɲuman sinjitugu o ye baara ɲuman kuranɛ kalani baara ɲuman zikuru caman kɛli baara ɲuman nafila caman sunni baara ɲuman nafila caman selili baara ɲuman fɛn o fɛn bɛ yen n'a ma k'i ma wajibi ye o kɛli o ye baara ɲuman dɔ ye i bɛ ala sɔrɔ n'o ye o caman ka tila ka arijinɛ fɛnɛ sɔrɔ n'o ye a ye nafila seli ka caya dɛ i ka farida min n'i y'a seli a minɛra a ma minɛ i t'a dɔn dɛ a ye nafila seli i mago bɛna s'a ma kiyama a ye nafila sun a caman i ye farida sun min kɛ i nisɔndiyara ko sunkalo tɛmɛna nka a minɛra wa a ma minɛ wa Allahu a'lam nafila sun min n'i y'a caman kɛ yan a bɛ nin arranger kiyama kɛnɛ kan a ye nafila ko camanba kɛ aw k'aw ka ayiwa baara ɲumanw garanti aw ni ala cɛ yɛrɛ a bɛ se ka sabati cogo min a y'o kɛ ni nafila ye sankɔrɔ an b'a bilasira sankura k'a kunbɛn ni duwawu caman ye kɛrɛnkɛrɛnyala an bɛ waati min na bi an mago bɛ duwawu la an ka jamana an mago bɛ duwawu la an yɛrɛ kelen kelen an mago bɛ duwawu la an balima minnu bɛ kɔfɛ wari ɲini na n'o ye tunkaramangew ye o mago bɛ duwawu la o kɔrɔ ko adamaden si tɛ yen k'a fɔ k'i kariyalen don ka bɔ ala wele la a ye ala wele su a ye ala wele tile a kana ala wele gulo maa dama dɔ a la karisa ye duwawu k'an ye karisa ye duwawu k'an ye siga t'a la maa min ka surun ala la ka tɛmɛ e kan ka duwawu bɛ jaabi joona ka tɛmɛ e kan mɛ o kɔrɔ tɛ k'e fana ka jigilatigɛ kana ala wele a kana kɛ ten ne delila k'a f'i ye n ko adamaden kelen kelen bɛ i yɛrɛ ka mori de ye i yɛrɛ y'i yɛrɛ ka mori ye e yɛrɛ ka wuli su kɔnɔna na ala wele min b'i kun nin ye kan ca fɔ ala ko de y'an k'a wele a ma dɔ ta tɔgɔ ma karisaw kan wele k'e t'a la ala m'o fɔ ala ko de y'an bɛɛ k'a wele e yɛrɛ k'a wele kana su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la ayi kana sɔn o ma kana e ta kɛ dɔrɔn n'i mago bɛ ala la kamana gan dɔ de nana o de ye ka ala wele kuma ye mɛ n'o tɛmɛna dɔrɔn a banna i mago ayi ala kɛra ko de k'a ye ala dɔn gɛlɛya waati n'o kɛra a ye ala dɔn nɔgɔya waati n'o kɛra ala fɛnɛ ala b'aw dɔn gɛlɛya kuma ala b'aw dɔn gɛlɛya kuma عرف ربك في شدة يعرفك في رخاء أو عرف ربك في رخاء يعرفك في شدة نغيا بي واتيمي على دو نيجل يننا كلا في نبي دو أي الله ولي أو كننا السلايا نيجي بوكنا أو سرو ما ي الله ولي أولو كسر الله لا كتمانك نو مو بالي الله ولي تامانا كراكم يقولا كشوفنا فلسي لك مارو لا فام صوبا هنا من أمبايش makala krete hinira ala ko ka ya fare ka jurumu maye mun kanima mun e bi jofo ki senfuna ala kreye muso jabi sallallahu alaihi wasallam akona ala ko ya fara ne ka jurumu ma o de korone kan da ka suna ete fe ne ka ke jonye mun ba ala wali mando fene ba ala wolidi ka ala bato ka chaya ayo bonya minye shima ne re fene be se ka ala ka bara mini ala ya kenye mise ko wali mando chogon ambe duwawu waati de la an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana bɛ bolo la ala k'an ka jamana lafiya an ka jamana bɛ bolo la ala k'an ka jamana kisi juguw kelen don ka janfa min ta ka jamana nin sɛgɛrɛ ala ka jamana bɔ a bɔda ɲuman fɛ ala kana jamana nin to janfatiw bolo an b'a ɲini ala fɛ ala kana an ka jamana bi ala kana kɛ jugu sago ye ala kana kɛ jugu sago ye ala kana an yɛrɛ fɛnɛ kɛ jugu sago ye kan bɛ nin cɛ bɛ ala ka don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka denbaya ala k'a ta fanga d'an ma ala ka denw kanda ala ka denw bila sira ɲuman kan ala k'an yɛrɛ nin denbaya kanbɛ an balima minnu bɛ nafolo ɲini na nafolo halala ala ka nɔgɔya we o ɲuman bɔra yan cogo min ala k'o ɲuman segin ka n'an bɛɛ lajɛlen ɲuman sɔrɔ yan furuw bɛ cogo min na bi a ma dogo maa si la a pici pacalen don ala ka hinɛ na k'an ka furudenw k'u kanbɛ ala k'u cɛ bɛn ala ka den barikalen d'u ma ala ka den barikalen d'u ma garijɛgɛ siri bɛ maa caman na an b'a ɲini masaba ala fɛ ala ka garijɛgɛ foni d'an ma minnu ka sugu gɛlɛyalen don ala ka sugu woloma alaw ta ala ka sugu lafiya ala ka garijɛgɛw foni sugu kɔnɔna la bolola baarakɛla minnu bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala ka marché caman nɔgɔya n'a nɔgɔyara ka baara kɛ ni ala ɲɛsiranya ni tilennenya ye alaw ta ala k'i su o fana na ka wari dun fana halala sira kan ka sɔrɔ tɔɔrɔ t'a kɔfɛ alaw ta ala k'o nɔgɔya n'aw bɛɛ lajɛlen ye minnu ye examen kɛ jaabi cogo ɲuman an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya jaabi dɔw bɛ olu kan ka bɔ bi ala k'an tulo don jaabi cogo ɲuman na jaabi min bɛ bɔ nin fana kɔfɛ ala ka jaabiw nɔgɔya kalan ɲɛta alaw ta ala k'a d'an bɛɛ ma ala ka siniɲɛsigi ɲuman di an bɔcogo diɲɛ na alaw ta ala ka nɔgɔya an bɛ ala kunbɛn don min a ka sɔrɔ ani masaba alaw ta ala ka di a nisɔndiyalen don k'an kunbɛn an yɛrɛ fana nisɔndiyalen don mɛlɛkɛw bɛ bila maa minnu ɲɛ ka t'u ka arijinɛso yuru la ala k'an sɔrɔ jamacɛ la minnu bɛna don firidawusu kɔnɔ ala ka ne n'aw bɛɛ fara jama kan
munun bina sigi alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam ala kan bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ don la an ka kuma laban bɔ don diɲɛ na ala ka hinana o ka kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma dhalika ala allah biaziz wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika muhammadin وعلى آله ومن تبعه بإنسان يوم الدين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.